e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma bi araba ye octobre kalo tile 19 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma aw minnu b'aw sigi ni ka an ka kunnafoni k'ale lajɛ tɛnɛn fo ka taga se juma ma a waati selen ni a y'aw bisimila kunnafoni daminɛla bi an ka ministre ɲɛma ni o ye colonel Abdoulaye Maiga ye kunu octobre kalo tile 18 san 2022 a ye lamɛrikɛnw ka lasigiden ni ka o bisimila n'o ye Victoria Nuland ye lasigiden ale bisimilali kɔnɔna sa fɛn min ye a kɛra an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka sɔrɔladon koɲɔma n'o ye colonel Sadio Kamara ye ka taa se ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ bɛn ani kelenya koɲɔma n'o ye colonel major Ismail Wage olu tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la Amerikɛnw ka lasigiden a ka kuma ɲɛfɔ kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ka nali o kun ye fɛn min ye sa o de ye kana fɛn min ye gɛlɛya min bɛ anw ka jamana ale kɔrɔnya fanfɛla la ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na anw ka ministre ɲɛma ni o ye colonel Abdoulaye Maiga ye ale ka kuma kɔnɔna la a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin ni maaba ninnu olu yɔrɔ la ka tila k'a yir'u la k'a fɔ ko anw ka jamana ale bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ a bɛ san 10 bɔ nin wagati in na n'olu kɔnɔna na k'a fɔ ko u bɛna dɛmɛ don anw ka jamana o ma anw kɔni ka da a yɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye maa min bɛ fɛ ka dɛmɛ don anw ka jamana ale ma an ka jamana marabagaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko balinanko kɔni o kɛra olu la fɛn min ye Nations Unies ka sigili kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale kɛra kunu octobre kalo tile 18 san 2022 sigili min n'u b'a kɛ kalo 3 o kalo 3 o balinanko ye fɛn min ye sa o de ye an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲabɔw ɲɛnabɔli ma ale y'a yira k'a fɔ anw ka jamana kɔni sɛbɛnfura min ni ka o bila ka taa ni o ye damakasi sɛbɛn k'ale don Faransi ale juguya la ko da kɔni ma don anw ka o damakasi sɛbɛn ale tɔgɔ la o de la sa o kɔni kɛra balinanko ye anw ka jamana kɔni ye kangarimada kɛ ni ka a ɲɛsin k'a fɔ ko fɛn min ye Faransi ye ni ale kɔni ye anw ka sanfɛ sira ni ka dankari o la walima k'a ɲini ka dankari anw ka jamana ale basigi o la sa anw ka jamana kɔni a bɛ na I yɛrɛ sɔrɔla don ka sababuya kɛ ko bɛ ko la anw ka jamana tɛna jɛ ni a ye bilen an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen nɔ Kulukoro préfecture a kabini juillet kalo tɛmɛnen ale kɔni tun ye sariya kuraw ni ka olu ta k'a yira k'a fɔ bolifɛn belebele ninnu ko olu kɔni tɛ boli sufɛla o la bolimafɛn minnu ni olu kɔni bɛ Kulukoro ani a lamini ka taa se Mɛgɛntan Masa ko olu kɔni ka boli o kun sumayalen don nka kabi octobre kalo tile 11 tɛmɛnen u kɔni y'u ka boliw ni ka olu daminɛ Kulukoro préfet ale kɔni ye kuma ni ka o ɲɛfɔli kɛ ko n'i y'a ye kɔni u ye boli ni
ka o daminɛ a sababu ye lakanabaliya min ni ale kɔni bɛ ka kɛ u ka yɔrɔ kofɔlen ninnu na sa ko ni bolimafɛn belebele ninnu ye bolili ka o daminɛ o bɛna kɛ sababu ye ni ka dɔbɔ lakanabaliya o la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko o kulukoro kelen in na tuguni sa fɛn min ye an ka cɛmancɛ fanga jamana marabaga ye ni o ye kolonɛla Asimi Goyita ye ale ye bolimafɛn telima ni o ye dɔgɔtɔrɔw ka bolimafɛn min bɛ banabagatɔw ni ka olu ta teliyala ka taa n'u ye lapitaniso o la a ye o kurakura 6 ka o di kulukoro lapitaniso o ma ni baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ taara ka bila minɛn min kɔnɔ sa o de ye an bɛ kalo barikama min na ni o ye dɛmɛ ale kalo ye. An bɛ taa Gawo maamarafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka Gaji dugu ale sɛgɛrɛ Gaji ni Wabariya ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 5 o bɔɲɔngo de don masere bolomaw ka fɔ la ko maa 8 kɔni bɔnɛna ani na wa maa caman bɛ yen nɔ ta olu fɛnɛ sɛbɛkɔrɔ joginna maa minnu ni olu tanyana ka taa se maa minnu ni olu joginna olu ta teliyala ni ka taa n'u ye Gawo lapitaniso la. An bɛ taa Asongo fɛn min ye bagankulu ye ka taa se baganmisɛnninw olu ma maamarafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni ye nin bagan ninnu ni ka olu gɛn Tabakɔ ni Ansongo ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 20 o bɔɲɔngo de don a kɛra octobre kalo tile 17 tɛmɛnen na ni maamarafɛntigiw yɛrɛ kɔni tun bɛ bolimafɛn sen 2 de la seere bolomaw ka fɔla sa ko maa kɔni ma bɔnɛ ani na wagati min na u bɛ nin waleya jugu in ni ka ale kɛ o seere boloma kelenw ka fɔla sa ko maamarafɛntigi dɔw fana kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka dɔgɔjɔlaw ka olu sɛgɛrɛ minnu n'olu tun bɛ ka taa baara dɔgɔ o la u kɔni ye olu bolominɛw ni ka o minɛw la. Kunu octobre kalo tile 18 san 2022 Bafula bɛ ka olu fɛ yen nɔ u ka pɔ min bɛ yen nɔ fo ka taga se u ka nɛgɛ sira o ma ɲina a baaraw kɔni olu bɛ ka ɲɔngiri a baara bɛɛ lajɛlen kɛra cakɛyɔrɔ min fɛ sa o de ye Soma Frɛki ye u ye tile 75 ni ka o de kɛ baara in na nka yanni baara yɛrɛ ale kun bɛ cɛ fɔlɔ fɛn min ye dugulamaw ye sa olu kɔni bɛ se ka u ka patigɛw ni ka olu kɛ kulun 2 o de la kulun 2 min yɛrɛ ni motɛri bɛ a la. Ka kunnafoni da tuguni kɔkan kibaru ye an bɛ taga Kɔdivarikaw ka jamana o kɔnɔna la Charles Blekude ni ale ye Laurent Gbagbo ka ministre kɔrɔ ye fɛn min ye Ivoirien ka jamana ɲɛmaa ye ni o ye Alassane Ouattara ye ale kɔni ye yamaruya di ka septembre kalo o laban na k'a fɔ ko Blekude ale kɔni bɛ se ka na Kɔdivar jamana o kɔnɔna la Blekude min ni ale ye san 1 ani tila ni ka o kɛ jamana ale kɔkan CPI ale kɔni y'a ka kiiriw ni ka olu tigɛ. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw kunnafoni damanan tun bɛ an bolokɔrɔ bi arabadonya na ni k'a da kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin hakilila aw ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi kunnafoniw na ni ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan tunga lafiya di anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye tunga lafiya min ni a nana tungarange kelen-kelen bɛɛ lajɛlen lafiyali kama k'i to tunga fɛ ka se ka i sagonaso ni ka o sɔrɔ ba Maliba kɔnɔna la tunga lafiya de bɛ se ka o k'aw ye aw k'an bɛn sini inshallah.